ani muso denmisɛnnin makɔrɔba aw fɛ fɛ sɔgɔlen don Malɛk la ni wagati na an ka foli b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a ɲɛna k'aw ni ɲankuma ka don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ octobre kalo tile 26 kɔnɔna la fɛn min ye Bamakɔ suguba ye tasuma wulila ale la an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ tɛnɛ tɛmɛnen n'o kun ye octobre kalo tile 26 ye su 23h wagati ko tasuma de kɔni wulila Bamakɔ suguba la sugu gardien kɛlen k'a lakɔlɔsi k'a fɔ tasuma in wulila k'u ye fɛɛrɛw sigi sen kan walasa fɛn min ye sapeur pompier ye ka se k'olu kɔni wele joona joona tasuma kɛlɛbaga ninnu selen nin yɔrɔ in na k'u ye wagati damadɔ kɛ yanni u ka se ka tasuma in kɔni faga o sababu la a yirala k'a fɔ butigi caman wari ani marchandise yɛrɛ camanba k'olu kɔni jenina nin ko in na nin wale in kɛlen kɔfɛ fɛn min ye ministre du commerce ale ni chambre du commerce président olu kɔni wulila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka t'u ɲɛ da yɔrɔ kan u ka kumaw la sa u y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛna boloda walasa ni tasuma in wuli kun o bɛ se ka dɔn cogo min na ko wa mɔgɔ minnu bolofɛnw tiɲɛna nin ko in na fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan walasa ka se ka dɛmɛ don olu tigilamɔgɔw ma tiɲɛni donna commerçant minnu kun olu y'a yira k'a fɔ u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa dan bɛ se ka sigi ni tasuma wuli ninnu kɔni na cogo min na sabula hakililajigila ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye tasuma bɛ ka wuli olu ka butigiw la a bɛ siɲɛ 6 ɲɔgɔnna bɔ nin wagati kelen in na ko nin tiɲɛni kelen in bɛ ka don olu kun o kama k'u b'a ɲini ne u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa dan bɛ se ka sigi nin ko in na cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa an sɔngo a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 26 kɔnɔna la fɛn min ye régisseur 2 ye bingannikɛla dɔw bin n'olu ka gawo taga sira kan kibaruya minnu sera ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ o tɛnɛ don octobre kalo tile 26 régisseur dépense 2 n'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taga gawo de ko bingannikɛla dɔw ni marifa tun b'olu bolo olu de kɔni bin n'u kan bingani wale in yɛrɛ kɔni kɛra kobe de n'o yɛrɛ ye dugu ye mun ni gawo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 45 bɔ ɲɔgɔn la u binnen mɔgɔ ninnu ka sa ko fɛn min bolola fɛn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la telefɔni ale ni wari u kɔni y'o minɛ la ko nka fɛn min y'u yɛrɛ ye u ma basi kɔni k'u la tɛrɛdon hali bi nin dugu kelen in na a yirala k'a fɔ fɛn min ye ekɔli karamɔgɔ dɔ ye bingannikɛla 5 ni marifa tun b'olu fana bolo u binna ni mɔgɔ kofɔlen kan ni k'a ka wari minɛ a la a yirala k'a fɔ o bingani wale in yɛrɛ kɔni kɛra 1h du matin wagati ko wa u y'u ka bingani wale kɛ dɔrɔn u y'u kɔ don mɔgɔ si ma dɔn u taara yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɛn min y'an sɔngokaw ye u y'a yira k'a fɔ nin wale ɲɔgɔnna cayalen b'olu ka dugu la kosɛbɛ o kama k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa fɛn min ye olu ye a n'u bolofɛnw u bɛ se ka lakana cogo min na kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛna Bamako a yirala k'a fɔ bi nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati fɛn min ye silamɛw ye olu bɛna ɲɔgɔn dalajɛba kɛ Bamakɔ misiriba la an ye ni kunnafoni lasɔrɔ Haut Conseil islamique ka kɔrɔfɔ dɔ kɔnɔna la o kɔrɔfɔ kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ bi arabadon octobre kalo tile 28 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati ko fɛn min ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ye olu kɔni welelen don Bamakɔ misiriba la u y'a yira k'a fɔ nin weleli kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ ka cikan de lase Mali silamɛw ma ka da Emmanuel Macron ka kuma kan n'ale ye Faransi président ye n'u y'a jateminɛ k'a fɔ kuma ninnu kɔni ye dɔgɔyama ye ni ka taa se kira ma kisi ni nɛɛma b'a ma hakililajigila an b'a yirala k'a fɔ Faransi président ka kuma laban ninnu o kɛra sababu ye ka silamɛ caman dusu bɔ o kama fɛn min ye silamɛ dugu caman ye olu kɔni wulila k'u jɔ o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye Mali silamɛw ye olu fana y'a yira k'a fɔ olu bɛna ɲɔgɔn ye ba kɛ bi n'o ɲɔgɔn ye kɔfɛ u kan ka wale minnu ta nin ko in na k'u b'o lase jama ma kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye a yirala k'a fɔ kunu octobre kalo tile 27 fɛn min ye mɔgɔ 16 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus ko tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔna la kunu octobre kalo tile 27 o sɛbɛn kɔnɔ a yiralen don k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 16 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 1 k'o kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 3 olu nin tora bana in na bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ 16 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi Sikaso ale ni Bamako ma ka taa coronavirus donni na Mali kɔnɔ fo ka taa bila kun na octobre kalo tile 27 k'a yira mɔgɔ minnu na o bɛnnen don mɔgɔ 3,515 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 136 ye olu tanyara o ko mɔgɔ 2,665 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na o kama kɛnɛya minisiriso y'a yira k'a fɔ saniya walew matarafali ani yɛrɛ janto ko ɲininen don maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman ko bɛ kunnafoni sanfɛ an balima wa kulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛ ni bi ye arabadon octobre kalo tile 28 o de kun ye nin ye ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan
diɲɛ wagati wɛrɛ aw ni ce a ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma